amsaduna utkalo kile mugani woro ambalma abisimila malakchuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kuluka ore mali kenam sobambe no ni anko mako poinche yenkene atigila mo ulu kile sapa barabla do damne tratadu wala sa uga haykeni je kulu nyema obseka segin chuka amna kibara munu serama ulu ayire kafo ko tratado utkalo kile mugani nani poinche doktoro ulu barabla do damne ka sababu ke ko ulu kala yini do gon be no o deselendo ka sabati wala yini na folo muye uluka hake nyini nje kulu nyema ni oye fuseni kulubaliye ko uba jagoya oga segi kana ponche anola o fenete melen ko kaboyeno ko baragela uluko ni ka bara ke chugo lafia be seka do o kondala chugo amna ale ni nkena so konna barage mina nyuma on be seka na o konna chugo amna wala sa bana bagato uluni kene atigla mo ulu yere bella jelinga seka lafia bara nun konnala kaw hakilla jigi ka fo fuseni kulubali ale ko ne kunye poinje ye kenya tigla mo uluka hage nyini je kulu nyemae ga abe san sababo sebendo ko ni chira o ma kayire ka fo ko akoni mbora poinje docteur so kon konala ni ga taka abla gouverneur du district konala o ko ni kele o ma ben kenya tigla mo numa o ga nyingal folo yere kala muye ko kenya tigla mo o ga bara jumembe ta se gouverneur konnama ko ulu ko ni nyete kunjonjana muna uyeni chen ko ni mbo anola kena tigila mo nunu ulu ko ne ayire ka fo ko ulu ko ntena usiki ka uga baraw ko ni ntola laje ko sabla ko nyama uye dankarke ulu ka hakewla ko ulu ko ni ka wili ka jon nunu ko ntena dabla ko foni fusen kulubali ale ko ni segina kana wa ulu ka barake minan ko ko nyenebo ale ni hake munu ka kan uye barake nyoya ko nala uga seka ulu besoro kibara wara mambolo kada kluka ore malini Senegal tugutaka ko ni ndamne la ni jamana flani nyonje kibara mun serama ule hayire ka fo tratado utkalo kile mugani nani mali jamana nyamoko aleni Senegal jamana nyamoko ulu farala nyonga ha hilna falem ko ninke wala sa chogamna mobli uka dugutaka o kon be se ka damne ka o hakilla jigi ka fo ni fongo nyoga numbe damne la utkalo kile tanduru ka sababu ke siraba kan kasara doye malien chauffeur do fe kawlok ni oye Senegal dugudoye kabini o kon kunkela mali mobli bolla ulka hage nyini jehullo ko ni ayire ka fo ko ka mobli kwa dugutaka ko ni jo Senegal ni mali celala ko chauffeur wu yere ga la kana konnala sabla ko chama ko me ka bo barain konnala o kele jamana flanu nu ulu nyema daw ko ni nyogoy ni u yayire ka fo ko mobli boli ko ni be damne arabado utkalo klem ganduru ni nyogoy konnala mali jamana nyemo ko ale ni Senegal jamana nyemo ko ulu ko ne ayire ka fo ko u ko ni bena sere chama ko nta wala sa chuga amna ni baram ko ni kelani anyogona wara ko ni kanake ko ube munyini mobli bollaw fe ko siraba ko ni sharia ko uka ujija ka ulula sabati ko mun ko ni fene Dakar ni Bamako chelaye ko ube na lafia yoro de ke sira dakerengere fela nununa wara sa chuga amna chauffeur nunu ulu be se ka uga dugutaka nunu ke lafia konnala ko wa fene uba nyini maldeon aleni Senegal ka were fene fe ko ni ngoni ka ke manga nunu mbane ko sabla ubena tabolo sigi senka munu be ke sababu ye ka adama de mulakana alenu ubolo few ni ugachiu kibara wara mamolo kada kuloka banyimange tombe no ni anko mako Amnesty International ale segal doke wala sa chuga amna keleke mina munu be ke malika jatike wale tabaw bulo wala sa ka ulu boyro do kawla dona ka fo kabini samba fla aleni tan fla kana bla bila dore be ka fara mali la kana baliya kham ka tani ndo ina kana bla bila ayere la ka fo ko jatike wale jekulu chama ko ni glana mali konnala o sawala Amnesty International ulu kon fene segal do buluda wala sa chuga amna ka don kelege mina munu be ke mali jatike wale tabaka nunu bulo o kelege mina nunu be boyro jumena aleni yere la kana jekulu munu be no kelege mina ndo bulu fene bulu ka se kani kelege mina nunu ko ni be boyro do nunu ka ni segali nunu ko fe o ya yere ka fo ko jatike wale taba ko ulu ko ni be se kani kelege mina nunu soro ni sira sabade ko a folo o be se ka ke jatike wale taba ulu mana bingal ke wale munu ta kan yesi mali finiti kuma ko uga kla ka bolni ulu ka kelege mina unye ko abe se ka ke ube kelege mina nunu soroti ko ulu ko ni ka hakilina filana kera muye yurugu mogo do ulu be se ka udugo ka doni kelege mina nunu ye Sahel jamana konnala kerenkere ne ala mali kono ko uga hakilina sabana fene kera muye ko al se ka ke mali finitigi do ulu ko ni be ni kelege mina nunu fere jatike wale tabawma
walma ka du ma yɛrɛ walma ka se ka u di yɛrɛ la kana jɛkulu dɔw ma walma ka feere u ma fɛnɛ olu kɔni ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔfɛ olu miiriya taara nin ko saba kɔni de la ko ga a mana kɛ cogo cogo mali jamana ɲɛmɔgɔw olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa cogoya min na ni waleya ninnu fu bɛ se ka siri u danna ko sabula ka ni waleya ninnu to u senna ko mɔgɔ man ka i jigida lakana kan kunnafoni kuncɛla PAM ni o ye programme alimentaire mondial ye o bɛna dɛmɛ do mɔgɔ 1,600 ma gɛlɛya wagati kɔnɔna la ka taa dumuniko ta fanfɛ k'aw ladɔnna ka fɔ mali cɛmancɛ bolo fɛ ale ni mali kɔrɔyan fanfɛ lakanabaliya bonyalen do o yɔrɔ minnu na kosɛbɛ PAM ni o ye diɲɛ tɔnba ka baɲumankɛ tɔn ye mun ɲɛsilen do baloko ma o y'a yira k'a fɔ ko ale bɛna dɛmɛ do mali cɛmancɛ bolo mɔgɔ dɔw ma ale ni kɔrɔyan fanw fɛ kalo 4 kɔnɔna la ka dabilɛ juillet kalo la ka taa bila octobre kalo la san 2021 kɔnɔna la ko wa ko ni laɲini ɲɛsilen do mɔgɔ minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o ye mɔgɔw ye minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ lakanabaliya ye ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kɔnɔmaw denbatigiw ale ni den minnu si ma san 2 sɔrɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ